K'a fɔ y'aw kaw bisimila an ka bi jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa kunnafoni kalama min n'a bɛ an bolo yan bi Washington DC o de ye pankurun kasaraba ye min waliyara surɔ araba la ka bɛn ni su nɛgɛ ɲɛ 9 waatiw ye ayiwa an bɛ wagatinin minɛ ko sisan furuba marakɛlaw a n'a lakanakɛlaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ awa k'olu jigi tɛ tuguni pasase nimanw yeliw kan ayiwa 64 jatew minnu tun bɛ American Airlines ka nin pankurun nin kɔnɔna na awa n'u ni sɔrɔdasiw ka hélicoptère dɔ ye ɲɔgɔn gosi sanfɛ Washington DC jamana faaba sanfɛla la awa sisan pompiers ka ɲɛmɔgɔ ale bɔra fɛnɛ ka laseli kɛ k'a fɔ awa k'u ye su 28 ɲɔgɔnna u y'o olu ye ka ban awa ko halisa a ma sɔrɔla ka sababuya kɛ pankurun min na American Airlines mɔgɔw ka pankurun don n'a dilanna bombardier fɛ ni a bɛ baara kɛ PSA ye awa sɔrɔdasiw ka hélicoptère nin fɛnɛ u ye ɲɔgɔn gosi a kɛra Ronald Reagan n'o ye pankurun kɛnɛba ye Washington DC yan nɔ pankurun jiginyɔrɔ kɛnɛba ye Washington DC yan nɔ jamana faaba kɔnɔna na ka tɛmɛ ne nin kunnafoni kelen ninnu ye halisa ka kuma a pankurun kasara nin kan an ka kunnafoni sɛnsɛla ale talen bɛ kasara in kɛnɛ kan a b'an bolo directement n'a nɛgɛ kan ka bɔ a kasara kɛnɛ kan George an ka foli b'i ye ni tulo b'an na e bɛ se ka mun de fɔ anw ye ko o de kɛra nin kasaraba ni waliyaliw ye to an ka foli bi an ka foli bɛ an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen kelen kelen ni waati la ne filɛ nin ye Reagan National Airport la ni o ye pankuru jigiso ye Washington DC i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ne kɔ pankuru dɔw kɔni jɔlen don dɔw bɛ ka yɛlɛ ni waati yɛrɛ la ala tɛmɛ bɛ dɔw fana jigintɔ ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ko surɔ mun kɛra yan o ye pankuru kasara belebele ye sabula pankuru fila olu de gosira ɲɔgɔn kun fɔlɔ o kun ye American Airlines cakɛda ka pankuru ye mun ni a ka taamadenw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ taamaden 60 ani pankuru so in kɔni o baarakɛla 4 ɲɔgɔn de tun bɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ u y'a perepelatigɛ cogo min na o ni États-Unis sanfɛ kɛlɛbolo ka hélicoptère pankuru dɔ de gosira ɲɔgɔn kun sɔrɔdasi 3 ɲɔgɔn tun bɛ mun kɔnɔna la wa i k'a dɔn k'a fɔ ko kasara in kɔni a kɛlen kɔ sa ɲininiw kɔni bilala sen kan cogo min na ka se k'a dɔn k'a fɔ ni maa dɔ kɔni joginna walima n'u kasara ni ko in sen fɛ o ɲininiw sen fɛ su 30 ɲɔgɔn olu kɔni sera ka ye ji la ka olu labɔ ni ɲininiw kɔni tagara fo kana ye sisan k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni jigiya t'a la k'a fɔ ko maa ɲɛnɛma wɛrɛ bɛ sɔrɔ nin ko in na mun bɛ nin na bilen o la o b'a to k'a fɔ ko nin na kasara in yɛrɛ senfɛ pankuru kasara in senfɛ bakuruba la mɔgɔ 37 ɲɔgɔn olu mɔgɔ 67 ɲɔgɔn olu de bɔnna o ni la o bɛ nin kasara in kɔni kɛ États-Unis pankuru kasara bɛɛ la belebele ye san 10 laban tɛmɛnen kɔnɔna la Kadiatu. Ayiwa George i bɔra sisan k'a fɔ an ɲɛna mɔgɔ minnu tun bɛ pankuru ninnu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la yala e ye kunnafoni sɔrɔ kunnafoniya jumɛn de sɔrɔ a la k'a fɔ komi fɛn min ye American Airlines ka pankuru kɔnɔna ye mɔgɔ sugu jumɛnw de tun bɛ o kɔnɔna na dɔ in tun ye hélicoptère ye a yɛrɛla k'a fɔ ko sɔrɔdasiw tun b'o kɔnɔ mais mɔgɔ sugu jumɛnw de tun bɛ American Airlines ka pankuru nin kɔnɔna na yala mɔgɔ gansanw de tun don ten wa walima foroba cakɛdaw de tun don u tun bɛ mission de la wa mun de tun don mɔgɔ façon jumɛnw tun b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Kadiatu i k'a dɔn o ye ɲininkali ye maa bɛ se ka mun tegun sabula pankuru in kɔnɔna la mun tun ye taamadenw kɔni olu ka pankuru ye ka bɔ American Airlines kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ 60 ɲɔgɔn tun bɛ mun kɔnɔna la olu kɔni cɛla caman kɔni olu tun ye farikolo ɲɛnajɛkɛla ye wa o farikolo ɲɛnajɛkɛla ninnu yɛrɛ caman i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ tun delila ka diɲɛ jɔnjɔnba dɔw yɛrɛ sɔrɔ u ka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la wa u tagara ɲɛ ni u ka o baaraw ye k'u lakodɔn diɲɛ kɔnɔ o de b'a dɔn k'a to k'a fɔ ni kasara in kɛlen maa caman kɔni minnu bɛ o farikolo ɲɛnajɛ ninnu kɔni kɛ sa olu dusu kasira kosɛbɛ wa u y'u ka dusukasi yɛrɛ jira
wa o maa ninnu o fanba dɔw yɛrɛ fana tun buruju bɛ bɔ Rusi o de y'a to Rusi jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin ni kasarako in ma hali n'o y'a sɔrɔ u ma perepere latigɛ k'a fɔ ko a kumakan kɔni o bilala sen kan fɔlɔ Donald Trump ani Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ ni kasara in kɔfɛ cogo min na u ka se ka kuma ɲɔgɔnya ka se ka sangafo olu kɛ ɲɔgɔn ye. Ayiwa George o diyara n ye nka a sirala n na kunnafoniw y'a yira n na k'a fɔ ko Donald Trump bɔra ko ka kuma kɛ ka tasibila kɛ a mɔgɔw ye ka misali fana na k'a yira k'a fɔ Washington pankurun jigiyɔrɔ min filɛ nin ye n'o ye Ronald Reagan pankurun jigiyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ baboloba min bɛ tɛmɛ Washington DC de kɔnɔna la n'a a bɛ wele ko Potomac ba awa avion bɛ wuli ka pan o de kunna a yirala ko a cɛ cira o de sanfɛ ka don pankurun jigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la awa Donald Trump kabi sɔrɔ a bɔra a ye kuma dɔw kun fɔ e bɛ se ka mun fɔ an ye o kumakanw kan. Tiɲɛ k'a fɔ ko États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale tun ye kanbɔli dɔ kɛ bɔlɔlɔ foroba kumayɔrɔ kan nka bi yɛrɛ a ye kuma ta kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ye kanbɔ ka perepere-latigɛ k'a fɔ k'a jɛya ko ni kasara in na ko a maa fɛn fɛn tun bɛ pankuru fila ninnu kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɔra u ni la o b'a jira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma se ka kisi ni kasara in senfɛ Donald Trump a y'i ka dusukun tɔɔrɔ jira ka kɛɲɛ ni o ye ani a y'i kanbɔ fana k'a fɔ ko ale hakili la ni kasara mun kɛra ko u tun bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a kana kɛ a kana a waleya sabula Donald Trump y'i kanbɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw ka pankuru ni o ye hélicoptère ye sa ko o kɔni tun tɛ sira ɲɛnama de kan ko n'o tun sera ka taama ka ɲɛ k'a ka siraw bato ko ɲuman ko ni kasara in tun tɛ kɛ Donald Trump y'i kanbɔ ni ye k'o perepere latigɛ ko o kunnafoni kɔni lase bi yɛrɛ k'a ka dusukun tɔɔrɔ jira kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. Ayiwa George i bɛ Washington DC pankurun jigin kɛnɛ nin kɔnɔna la yen nɔ an ɲɛ b'i la bɛɛ ɲɛ b'i la ja la yala e ye taamaden dɔw ka hakilinaw sɔrɔ nin kasara in kɔfɛ wa. Jati Kejatu i k'a dɔn k'a fɔ ko ni waati yɛrɛ la an bɛ kuma min na i ɲɛ bɛ pankuru taamaden dɔw kɔni olu bɛ la ka taa dɔw b'a la ka na ne yɛrɛ ni dɔw sera ka kuma ɲɔgɔnya ni o ɲininka n'o y'a sɔrɔ ni kasara in kɔfɛ olu sirannen don ni minnu dɔw sera ka kuma olu ka dusukun tɔɔrɔ jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ye kasara ye mun kɔni bɛ hadamaden kɔni limaniya ka jira k'a fɔ ko i bɛ i ka hadamadenya kow boloda nka a ko bɛ tɛmɛ cogo min na ko i seko tɛ o la dɔw y'u ka dusukun tɔɔrɔ jira ka kɛɲɛ ni o ye n kɛlen k'u ɲininka n'o y'a sɔrɔ olu minnu bɛna taama sisan nin waati yɛrɛ la ka don pankuru jiginso in kɔnɔna la ka pankuru ta ka taga u taayɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ sirannen don dɔw ko ayi ko olu sirannen tɛ sabula ko États-Unis ko pankuru kasara kɔni ka dɔgɔn kosɛbɛ sabula ko nin y'a sen fɔlɔ ye mɔgɔ 67 ɲɔgɔn ka fatu pankuru kasara senfɛ États-Unis san 10 laban kɔnɔna la o la ko olu kɔni sirannen tɛ k'u dalen don pankuru yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni taama sira ye o la ko a tɛna olu jigila tigɛ k'olu kɔni hakilina tigɛlen de bɛna pankuru ta hali n'o y'a sɔrɔ u dusu kasilen don ka kɛɲɛ ni nin pankuru kasara in ye mun kɛra yan Washington DC. Awa George yala sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso kumana a pankurun kasara nin kan wa. Olu ye kuma ta ni u y'u kanbɔ k'a fɔ ko ni kasara mun kɛra ko u ka sɔrɔsiw ka pankuru ni o ye hélicoptère ye sa ko maa minnu tun bɛ o kɔnɔna la k'olu tun bɛ u degeli de la k'u tun bɛ degeli baaraw de la ko ni kasara in sɔrɔla ka kɛ u ye u perepere latigɛ ko o kunnafoniw de lase nka u ma kunnafoni wɛrɛ kɔni da kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni o ye. Ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ko nin tun ye George Atino n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye a tun bɛ directement na nin pankurun kasara min n'a a kɛra surɔ araba su nɛgɛ ɲɛ 9 waati la ni mɔgɔ 60 ani dɔ ka yɛlɛ o kan olu de tun bɛ pankuru fila nin kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko pankuru ninnu ye ɲɔgɔn gosi sanfɛ de k'a kɛ kasaraba ye Washington DC kan ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ni kumakan ye George an ka foli b'i ye.